ye passé Dakar ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn bi su in na an bɛna baabu min sigi o bɛna tali kɛ tajiko la min ye Sulemani Kumare ni ale tɔgɔ ye Welewele Sulubajɛ Sinakɔrɔ kɔnɔna na an n'ale bɛna masala a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye min ye tajiko la olu ta fanfɛla ye min ye a ko la nka yan'o cɛ sa k'a da o tulo kan ko Mali gouvernement kɔni bɛ ka min ye laɲini caman sigi sen kan basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min o la sa bamananjɔlen jɔ wale kɛbaa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ma girimanbaw ye musaka kɔni labilara miliyari 2 ni maa min sera ka Iyad Agali ale yɔrɔ dɔn k'a kofɔ mɔgɔw ye Amadu Kufa ni min fana sera ka o yɔrɔ dɔn o ye miliyari 1 ani miliyɔn 500 ye min ye ale kɔfɛ sa maa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Mamudu Bakayi Jalo u b'a wele ko Joli bɛ min ye Nampala alias Sidi ye ale ta ye miliyari 1 Algabas Ag Intala o ta ye miliyɔn 500 ye Bilal Ag Sherif miliyɔn 500 min ye Setan Ag Ita o fana ta ye miliyɔn 500 ye ni maa minnu sera ka olu yɔrɔ dɔn jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ko sa ko nin kɛkun ye sa ka se k'u yɔrɔ dɔn k'u bugunatigɛ dɔn yaasa ka se ka kibaruya ɲuman di wolomasiri tabaw ma baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na yanni o cɛ gouvernement kun y'a yira sa k'a fɔ min ye moto belebeleba minnu bɛ yen bi ni olu bɛ bamanjɔlekɛbaw bolo kosɛbɛ o moto kɔni ko o feereli o bɛna jɔ an ka jamana kɔnɔ k'a fara maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ sa a bolili fana an ka dugu dɔw kɔnɔna na o bɛna kɔn kosɛbɛ kungokolon fandanbanda 39 an ka jamana kɔnɔna fana na ɲinini maaw fɛ k'u sen suma o yɔrɔw la wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ bɛna ta ka ɲɛsin o yɔrɔw ma Moti cour d'appel kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bandiagara tribunal de grande instance procureur fala ye ale sɛbɛn bɔ ka bin ka sɛbɛn man di han a ko min ye avril kalo tile 24 san 2026 dugu min bɛ yen n'o o ye 5 ye 5 dugutigi n'o ye Musa Sagara ye u taara ale fa ka so ka mugu ci a jɔlen na ka nikɛnɛ karaba o y'a sɔrɔ ba minnu y'o waleya in kɛ sa u kɔni ma se ka ye a kun bɔra dɔgɔjɔ la dɔgɔjɔ min ni a kun bɔra la Bandiagarakaw fɛ Bandiagara ni 5 ni ɲɔgɔn cɛ u nana ka na nikɛnɛ karaba procureur ka sɛbɛn na n'o ye Bandiagara procureur Fala ye a ko ko avril kalo tile 28 ka taa bila tile 29 na
min ye nɛgɛ kaɲɛ 23 waati Usman Nantume n'ale ye sɛnɛkɛla ye ale fana taara sɔrɔ a ka so Iregili n'o bɛ Kenje commune kɔnɔna na Bamajɔni wale kɛbaa dɔ taara ale fana ni kɛnɛ karaba ka mugu ci a la k'a fa procureur ko sa ko min ye sabanan ye o kɛra mars mai kalo tile 30 Abibu Yalku ye ale ye maire ka dangan ye kapu baarakɛla fana dɔ Kenje kɔnɔna na n'o ye centre d'animation pédagogique ye Baɲangara marabolo kɔnɔna na k'u ye o fana sɔrɔ a ka so ka mugu ci o la nɛgɛ kaɲɛ 20 waati kɔnɔ fana ni o nikɛnɛ karaba min ye naaninan ye o kɛra mai kalo tile 31 Isa Aka Tapili ale ye min ye Bagel Tupe olu ka maire ka dangan ye dugutigi ka kankɔrɔsigi y'o ye ale fana fara a ka du kɔnɔ nɛgɛ kaɲɛ 20 min ye jɛkulu marifatigi dɔw fɛ maa minnu ma se ka lakodɔn procureur ko sa ko nin bɛɛ kɔfɛ ko sɛgɛsɛgɛliw wulilen don ka jɔ ko yaasa ka maaw ɲini maa min ye nin faali ninnu kɛ ka se k'u bila kiiri tigilamaw ka bolo kan ko k'a yira bɛɛ la ko sariya kɔni bɛna n'a ka baara kɛ ni maa ninnu ni tɛgɛ sira ka da u kan nin ye min ye Baɲangara procureur n'o ye Amadu Bema Konate ale de ye nin sɛbɛn in fasiri juin kalo tile 2 a ka communiqué o don Bamanci wale ni wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna fala ye wolomasiri tabaw kun na wuli ka jɔ belebeleba kɛ Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi ka bɔ Sandare ka taa Kayi bolimafɛn minnu jɔlen don olu bɛ se ka don cogo min na ka na Bamakɔ sira minɛ ko baaraw bɛna daminɛ o la sa juraw ka tɔnba min bɛ yen ni Seru Nuru Ɲangi ye o ɲɛmaa ye olu ni douanelakaw ye baro sigi kɛ Kayi jagokɛlaw fɛ baara bɛna kɛ cogo min na ni mobili bɛna boli cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ɲɛna yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Diogar la drogue tɔni 161 tasuma donna o de la bi OCS maaw fɛ ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fiyewu an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna kabini drogue minɛyɔrɔ ko in sigira sen kan san 2010 min ye kalo 6 baara kɔnɔ sa colonel major Fuseni Keta n'a ka maaw fala ye u ye fara kari ba la han sabula u ye min kɛ nin ye ni ɲɔgɔnna kun famana ka kɛ ko ka foli tanu ta ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la foli bɛ se ka k'u ye conseil des ministres ale ko ka lycée kura 2 jɔ fala ye miliyari 7 n'a kunkanfɛ Badugu Nafajikaw fɛ ani Segukaw fɛ a fɔ min ma ko lycée d'excellence o k'an ka jɔ musaka bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ jamana ale yɛrɛ kun bi kun ye Sajo Kamara ale ka suma yɛlɛmali tile 40 sarakaw bɔra bi fala ye an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Kati Malibugukaw fɛ yen kuranɛ kalan kɛra dugawu don kɛra saraka bɔ o fana kɛra maa baden de taara kɛnɛ kan wa hali bɛɛ kun tɛ se ka ɲɔgɔn ye okumu kelen fana kɔnɔna na fala ye Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen olu ye bɔlɔn belebeleba dɔ ta sa k'o tɔgɔ da Sajo Kamara la baara in kɛra kunungo gouverneur n'o ye Ɲorodi Sahɛl gouverneur ye général de brigade Ali Anaji ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan dugudenw kafɔtigiw ni denmisɛnw ni kamalenw bɛɛ lajɛlen bɔra min ye Jawelikaw ka kin ɲɛmaa ye n'o ye dugutigi ale yɛrɛ y'i dantigɛ gouverneur yɛrɛ Sajo Kamara ka taasira a ye min kɛ wolomasiri tabaw ka baara kɔnɔna na n'a ye fasodenw ni fasodenw kanu minnu kɛ ani ka wolomasiri tabaw ka baara minnu kɛ ale fana y'o bugunatigɛ k'o ɲɛfɔ maaw ye bɔlɔn min dalen filɛ nin Sajo Kamara la nin ye ko waleɲuman dɔn don sabula min ye Ɲorodi Sahɛlikaw ye u ŋunana kuma o kuma k'u ɲɛsin Sajo Kamara ma fala ye a y'u jaabi cogo ɲuman na min y'u wasa kosɛbɛ laadalatigiw dugutigiw politikimaw ka taa fara seko ni dɔnko tigilamaw kan bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka dugawu kɛ min ye Sajo Kamara ye ko Ala ka a dayɔrɔ Ala ka o nɛɛma jamanakuntigi ale ka kuluba faama sigiyɔrɔ la fala ye maa min kan ka taa bi min ye AES wolomasiri tabaw faralen ɲɔgɔn kan kunna Asimi a y'o bisimila maa wɛrɛ tɛ an ka petipetinin don n'o ye général de brigade Makan Alassane Jara ye 11 petit enfant ensemble a Badalabugu ale de kɔni taara bi sa ko ale ka taa nin baara in kɛ Makan ko k'a nana kuntilennaw taasiraw ni baara kɛcogo ɲumanw ka n'olu bɛɛ lajɛlen laɲini faamuya jamanakuntigi fɛ bilasiralikan minnu bɛ k'olu d'a ma a ko ni Ala sɔnna a ma jamana ye danaya min d'a kan o tɛna tigɛ a la fiyewu baara kɛcogo ɲuman a bɛna o kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɛ se ka lafiya cogo min na fala ye min ye juin kalo tile 4 n'a tile 3 ye sa an b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko min ye Washington o dugu kɔnɔna na wulikajɔ belebeleba dɔ kɛra ye wulikajɔ min n'o bɛ tali kɛ halisa Iran ni États-Unis ka ko la ko min ye Américains ka wasabulon ye fala ye olu ko sa ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko min ye u ka wasabulon ko ka kɛlɛ jɔ han ko kɛlɛ kɔni ko k'o jɔ pewu ko kɛlɛ ko kuma kɔni ko tɛ se ka ɲɛ nin waati in na cogoya si la o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama fana k'a fɔ ko Benin jamana ɲɛmaa ale bɛ munumunu salo la hali bi ta kun ye Togokaw fɛ ye Nigeria
Niger ni Burkina Faso tɛmɛnen kɔfɛ sa a lamini jamanaw a taara min ye Togokaw fana fɛ yen min ye Urandakaw fɛ yen Urandakaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛnkan min tun bɛ olu ni Royaume-Uni ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Ngilɛw ye olu murutira o ma han o ma diya olu ye olu tɛna sɔn o ma min ye Afrique du Sud ye sa siya woloma kɛlɛ belebeleba o b'olu ni Mozambique cɛ o kɛlɛ in kɛlen don ka kɛlɛ mankan caman wuli nin waati in na wa min y'a kumaw cayalen don fana Madagascar kaw fɛ sariya suman min bɛ yen n'o bɛ kiiriko ɲɛfɔ sa ale y'a yira sa ko nɔminɛli kɔni kan ka ta ka ɲɛsin kiiri tigilama dɔw yɛrɛ ma koyi sabula k'u ye waleya kɛ waleya min tun bɛ na ni fanga dagatili ye o la sa min ye o ko in fana ye o kɛlen don ka mankan wuli olu ka sariya bulon kɔnɔna na Egypte kaw fɛ yen lujuratɔw ko ka olu dɛmɛ min ye baɲumankɛ tɔnw fɛ yaasa baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o baaraw n'o kumaw olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kelen kan an bɛ se ka min fɔ kuma la kumaba la su in na o ye nin n'Ala sɔnna a ma sɔɔni an ka maa welelen an b'ale ladon kɛnɛ kɔnɔ. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji turunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information. An filɛbaw ni an lamɛnbaw an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an ka bi su in na maa bisimilalen o ye Sulemani Kumare nka a bɛ dɔn a dugulen tɔgɔ la Sulubajɛ Sinakɔr kɔnɔna na ale ka jɔyɔrɔ ye secrétaire général adjoint ye su in na n'a bɛna masala min na o ye tajiko ye tajiko olu chauffeur ka fanfɛla bɛ cogo min a bɛ min dɔw la an nana baro kɛ o la Sulubajɛ i ni su i nana an ka wele jaabi bi a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o la an b'a fɛ k'a dɔn sa min ye Mali ye nin waati daba in na tajiko kuma a cayalen don a gɛlɛyara kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ sa an tɛ aranbaw ye yɔrɔw la aw yɛrɛ ka Sinakɔr fanfɛla la kɛnɛ kan aw ye mun lakɔlɔsi a ko la. Kasimu an b'i fo fɔlɔ i ni ka jama ka bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn den kelenkelen bɛɛ lajɛlen fo jamana ni Ala ka a kolo suma n b'a dɔn ne tɔgɔ fɔla ka bɔ ne ye Sinakɔr secrétaire général adjoint de ye n tɔgɔ ko Sulemani Kumare mais bɛɛ b'a fɔ ma ko Sulubajɛ i ye ɲininkali min kɛ n bɛ se ka dɔɔni jaabi a la Kasimu jamana n'i y'a mɛn jamana fɔlɔ fo ka jamanadenw de ka kɛ jamana fɛ bɛɛ kan k'i tilen de ka jamana nin de bila sanfɛ ni maa mun tilen ka jamana bila sanfɛ dɔrɔn i b'a ye dɔrɔn la fɔ sisan an Mali chauffeur an b'an bolo jigin tile malgré fɛn fɛn bɛ ka k'an na an y'a yɛrɛ ka fɔ faso na an b'a fɛ nka dabaliban yɔrɔ ye yɔrɔ min ye sa taji yɛrɛ bɛ don a taa yɔrɔ ye an de t'o dɔn aw yɛrɛ fana t'a ta yɔrɔ dɔn an tɛ taa i ta yɔrɔ dɔn parce que ne bɛ o de f'i ɲɛna depuis ko nin daminɛ ne bɛ mission de la organiser
ani sɔrɔsiw b'a organiser ɲɔgɔn fɛ. Et si je peux bien voir, n'i y'a jateminɛ crise ye tiɲɛ ye mais mobili 600 n'o donna don min yanni o tile damadɔ kɔni maliyɛn kɔni man kan ka lundi u donna yan 700 et quelques véhicules en a quelques véhicules en intervalle de 5 jours et ko